n ko n bɛ foli kɛ association Asfiya mɔgɔw ye u bɔra ka geste min kɛ ni maliyɛn bɛɛ tun sera ka nin kɛ o bɛ diya anw ye kosɛbɛ parce que sɔrɔdasikɛ bɛ fɛn bɛɛ de bila ka taa kungo kɔnɔ a bɛ taa faso bɔ bolo la de donc ni fɛn y'o sɔrɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la n'a ma mɔgɔya nɔfɛ a bɛ a yɛrɛ ɲininka dɛ est ce que n'a kɛnɛyara a bɛ sɔn ka segin ka taa mais ni bɛɛ tun bɛ nin kɛ a bonya ma fɔ a dɔgɔya ma fɔ mais k'a yira dɔrɔn ko an hakili b'an ka blessés la o ye koba ye donc an bɛ association fo directeur de CSA tɔgɔ la général Diaw donc a ma se ka yan sɔrɔ mais a diyara a ye kosɛbɛ ko ka foli lase association ma merci. Yarabi jamana ala jamana basigi. Amin amin. Parce que ko do a se mun ye ala k'o kɛ an fana se mun k'o kɛ an ka baarakɛlaw fana bɛ yan n ka foli ye kabini n nana yan n ma gɛlɛya sɔrɔ an nana ko caman o y'a basigi dimi kun bɛ kan caman nɔgɔyara la an ka foli bɛ jamana ye ka fara an ɲɛmɔgɔw ni fana ma an mun ye sisan mɔgɔw ko a bɛna foli bila n na an cɛ ni baraji a déplacé ka na yɔrɔ min na yarabi ala ka ɲuman sigi merci gɛrɛ gɛrɛ an cɛ ni baraji. En 2017, a entraîné une tétraplégie. Actuellement, il est sous kiné. Donc depuis 2017, il vit ici. Depuis 2017. Et vous vous occupez de lui. Il est carrément paralysé, il déplace avec le chariot. D'accord. Asfiya bɔra ka dɛmɛ min kɛ bi o ye Asfiya yɛrɛ sigilen don dɛmɛ de kan association de don donc nin ye ka mɔgɔw hakili lajigin k'a dɔn ko mɔgɔ dɔw de bɛ yen minnu sɔnna k'u nin di jamana ma olu de bananin bɛ yan nɔ donc u y'u ka vie de bila danger la o mɔgɔw de an nan'olu de lajɛ bi o banabagatɔ minnu dalen bɛ Kati dɔgɔtɔrɔso la ka na yir'u ko ɲinama k'u kɔ nin sunkaloba in kɔnɔna na k'an ma ɲin'u kɔ an nana enveloppe d'u ma pour que vraiment u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ u k'a dɔn k'an hakili b'u la u y'a kɛ an minnu ye ani u y'a kɛ jamana min fana ye ala k'a suma k'an kelen don k'a dɔn u ye